Bita sa. Itu dia ada belah. Sekali akan di. Nama dia suara tu. Nama dia. Allah ni. Ya. Tengok. Begini. Dia ada di kembali. Mama mana sih tu nak pergi ni saya tak tahu. Ni baca kan ni re. Wallah ni bagus. Ni baca ini ya re. Ni re tu beri. Acha kan ni ke? Apa ngapa phone warga lagi sugu. Hari ini kan. Dia bapa ane ke kakek. Berarti ya. Sugu buat. Ini masalah ni lah. Ni ni dia. Dia bisa ni mebe du so na re de la ni. Ni tu la re. Buat dem senan dah. Demi. Anda jadi lah. Ini saya ni dulu. Kisah apa? Kisah ni. Apa sih? Ni saya ada ada putus sama. Yang tu salah. Ada sama mana? Dia tu. Yang dia antis ke ada macam mana tu kan? Masuk. Ini yang selama berfirman. Kita taruh mana? Asa ko bende bulige typique majme ne bi indara ko kelena. Umu ngela typique majme. Ibi kuma la doro. Na da ne. Adane ni yera ma ko. En ne fdare bi am mo shinya ta. Wa mo shite ya. Do adane no edema. Amandi doro. Na furani ya nabi. Kuni be fena ngabuti ya di chejo ma jeni. Ni bi irira. Oh mo be bal. O ne so mo ba ro kan kala. Sabula nga dugo la dare. Ni furula figa sorosu. Ah, ese mo ko be yele no fera. Ni dugo ko no bi. Donc ni te son la dawri. Suma be kan ni ba ma ko shubi ya dugo. Bebe se ki disi goshi ni de ntai. Ni bat se ga disi goshi na tai. O te ne ga la yi. Apa? Bana. Waduh, segala terus bana. Ai te nampo. Ini di mana bana? Ne fara tana to da lamun mun na tin dogo masu. Debi kuma jima. Oke deh. Semua trai bare bare na yala ina feda. Ni a fam ni glan ko te itiga kan ife. Ai, glan ko o wala de boy. Sino an amme fela ni ak majwe. Ça fait combien de temps maintenant on est ensemble? Oh. Ni kine ni fiye ni baro ma tiens là. Ne ko ni kenda. Come ti per sonno mamma. Ni na. Ni lo haji.
Ça va? Ne kuma te fe ça. Zina ni mugo bari wela. Ta suma. Zina. Ne kuma tani karadi ga kuma nya finyana. Oduna ni kuma ga kuma mfinyana. Hali sisan no o ko kelene do. Ni mana ta karafi. Amanto kulengen na doro. Absna ga gilanyi ni ne feti. Mamta ni ne bana ma dora be dimi. Ni ko ni taro minan ko ga tugu. Mamta ni yere tagale ne taro au flash ti demseni. Mamta ni wona akilla na mago be abiga la nyini na bi arranger ni akilla kan ake o 20. Zina ere ba on du tabolo do. Ni nana ni ke. Abige ma bolo kuma shuluere. O won fene bala me ni karakadi e fene kari karai. O ko bige chugudi pour ga nyon fam ni ne ba ko nyema. Ni wona akilla ni mi yere bi yere arranger. Ni wona akilla kan wuri kere o 20. Ni kon taro ni na fen feke. Ni kan shwari gen ni fen flala ni ga tanyere di karama ou bien ni ga tué mais ni nyeba la tugo est-ce que ni manyere di karama ni karaga femnata ne da won chere la ni masiga fili fo mo wan kunna au flash di dem se na ko nga nyon famia ou bien na go ko ni ni kadai ni go na kila ake mamta ti fushi chin zina ni ere kuma gain o menim na mun fo san kula akai mi tan sigi mi réfléchir à nyana kira tugo OK ni wote problème fo itala awasira ke question OK Ma, ça va. Calme mais. Comme tu veux. C'est une tunare. Ah, il m'a voulu qu'il vienne aller boro là. Agara fomere. Non, agara fomere. Nouvelle ou? Akadi gon. Akadi don. Akadi doni. Ah, parce que tunare tu vas me dire, ok, tu dis mais. Ntiri msuga kumarilu. Iterumso? Ah oui, ntiri. Iterumso jume. Manta. Masu. Oh, masu. El masu be ñoxon dani. Awo ni masu be ñoxon dani tere musoro. Ayre. Il ni ñoxon do depuis kuma mi el masu be ñoxon do neto kalama. Awo. OK, plan ñomi. Aga kurudu. Kuma be abiga kuma foni nyana bon. Ayi photo le ya na note. Ni bi to me ada kuma be ni bi to me ada donc. Comme ni tere musoro kuma be abiga kuma foni nyana abi ni kele ni ke donc olu ko soni fana nana mo mina kuma ni pour que ga fam aga be ala wa au flash de dem sene aga ñu famia OK ori ni c'est nte bashi ne ga kuma fam sisa ne bi era ni nga iko item to manger iwo no ni manger be ñoo fe ni asandira ni masu be ñoo fe ni asanturu di santuru il ala ta me kanu kadi chugo mi ba ko fu il est mort be fin kelendron la masu bolo depuis kuma di me masu desera go kene era kon ma don kanu beta abi sigi ko do wala fin jama me teman ñote oh ni ne mo jora ola ne tiaro ne mo jora la ne masu bona ma ale ti fe go kesane ale fe ga to na ale fe ga furu ne o fana ma no wala o tien la ma kero de sababu ya famia ame ere ga jate mne ga la yesu o kan no mai me ayo fam sinon ere informe na vile no informe na ere ne bora ina tam ina tasu ya pas de problème dala est-ce que am sa ganyo en kofa oui non mais problème dala OK am nyo en kofa mi kali wala ama mi wala
ni bora san ni wele mo bi la quoi vas-y merci beaucoup Adjara no le va nche ya ok bye bye ni kan tanto la me na tu ya no ni para pe kama wunda na Serie au sani mwasu te c'est malo ni meso Ache parle hii la line tere na kijana wani la mshare yore ni ga kuma ni bebala atina kila ngata aweri sawa kori mame gane kono ai mame madini maro okay njara e ko mi afi na to mo jara na ngami nyowen nunga to gere nga siga na fla na concernant une fois na iterum sur la cola pour Metrage réfléchir na bonheur des gens minta alors iterum sur mais c'est la ire fa na ma il fa na kan era de voilà et il est ni masiera et qui ni masiera mais comme moi subuga ko gela uga ko gela donc on kanni une détermination de quoi on on dirait qu'aller choix l'inter c'est quoi mais il y a les choix les nous era de ko do et ça dure quand nous era donc il voulait qu'on connaisse ça c'est une série au Jatemi ya fam de jabi re oh sai na jabi isona ok garan ko ju donc ni wele sina bi mu non c'est là non il y a pas de souci problème là on a mis en chine ok là on a mis en chine je t'appelle merci beaucoup donc bisous on va y aller Kara, on est masu te musori. Sarmo, masu te musori. Mais fa mu le kano. Ache ni to imen. Quand tu to je intérêt da me chene fo nyoban wo na lache. Ko do be no eto lu kalamo. Donc du coup ni nu kera tam to ngache nto ta me dalenten na. Eti ga cha. Je kodo i won mega kodo ga klefa ne te ga fo. Oh boni to ta te ga nguna nga me ache. Bote kon mama ko ni fi pasa. Cha buru yere ga te be mere. Che yoro kuma chama awde bina osika gena te word bo fo. Che man te war de la ga to ne la kuze. Yere fana re ibu ga ne ni fenga nu comparer re parisien nu comparer re. Ol beto sai bala ga mu ke dron ni ka dron ne daya. Oh buate yenga che yega te jana ga te ni. To so salam fenga nu ma se afola. Non ma tiens. To wadi. Ne ra tara bureau la binga che ni bara mi ni design ni bi affiche bara bo. Wala che bi marché ku mena. Marché ma se amolia. No yenga che che re mi wole sa. Ni ga mesir tan ni bi yere ga ma so ya. Che. Ni bay ngona na la chama pere fara nyawa ake. Abi jero. Wate nga cham nyawa mu te jangan. Kara le design.
telepon tiga tak? Ini nama ini nak claim ni loh. Banyak cuba kan. Oh, ada tu dia. Mana ini ni yang lah. Ini dia boleh, ya sih kamu asal. Sani ni baru. Ini apa ni lah? Dua folder mana? Itu yang ni kan, yang ada telma. Makan mana? Betul. Tapi bila mana ada inform nara. Ya. Baru dikai. Ini faham mana? Baby. Orang biru ni. Yang mana ada Serie Karuni. Karuni. Povena. Enggak terus orang ada masa. Bila surprise mai dah. Surprise mai. Ane nama ni nama. Awak tu nak mas. Ada mana sih? Mana lewat orang ni. Ya lewat orang. Kadini dia minta nama. Mana? Ni orang dia beli pere. Ini kata beri kita apa? Itu beri dia apa? Beri ada di beri dia. Dia beri dia beri dia. Beri korang. Oh, korang. Ai, ni okey. Oh, korang. Apa ya? Dia beri korang. Ya? Okey, korang ni kan. Ada apa don ni? Saya ibarat ikan ni wallah. Kamu razi. Ini dah ni yang ni. Kerana ni. Ni mana? Kalau ni mau fora awak kau bukan ni. Kita kalau mau cara kau bukan ni. Ini tu ni macam Ini dia boleh jaga. Ha? Sebenarnya kalau bunyi ada, ha? Ha? Ini apa? Tuh. Anak itu masa, ha? Jadi mereka punya, ada apa pegang kamera? Ini dia boleh dikontrol dalam bunyi lah, men. Bunyi lah deh. Ini lah ni kita dah ke. Wanita lagi, jaya anak jual. Iya kalau. Oh, anak jual mana? Mereka ya. Kami tak pilih nak tampil di lah. Nanti akan macam, mesti ada. Tapi kerana kita ni rasa, mesti ada bala. Di kan pun banyak. Jaya jangan berpilih itu. Kalau mai kira ni show dorong ni kama. Oh, memang itu kama. Mana asnya nanti itu tujuh obala. Oh, donc ni kuna di kiri apa? Dengan segala nama, suka belajar segala. Mana tahu betul. Masa macam dia alam tak ada berada. Boleh. Jadi yang boleh abang nak apa? Aisyah kira-kira ni rasa. Ni luar ini kenapa dia kira-kira langgar? Bukan ada lagi. Ay tak suben. Tak. Ini ni tu dah lalu. Ya. Aku kira ni orang tenan ni bukan tanpa ada. Karena kira tu dah lalu. Oh. Mana? Kau kira? Kamu ada ni mau sana.
Oui. Hey. Allez. Ça va? Yeah. Anya gane no. Ne bolongo shan la mamna enne nyoy ama benga fola nek ngi gataw. Ala na muna biro la. Ne na mo ko le. Karamo. Yi ko mon pon jera ne. Ha? Ti jera na. We hagil na nyuma. Sino tiens la ne ko non décourager les gars pour la pep wallahi. Ni mu ni bolin yara de ne ku décourager la. Ai waro ni be fe. OK. C'est la fin mais yi kama. Problème tala. Donc comme je suis na tirok membolo. Ouais. Donc je ne suis pas mignon. Ayi. Anga ke shule. Eh, Shina. Ah, Shina ne bora ne gana ta tiro la de to shine shula. Ya man. To shine shula. Nga ko nu ka ni anga ke shule. Ni famille. Voilà. Ya fam. Mama ke shine shula. Ah baby, ne ko yo fi ameno. Elle va regarder en cadeau. Et puis Claire, ne va mi fait était soma même on a mis fond ne vous péquer. Non, c'est la séance mo wa rolling. Oh, na fait ni go to. Sumo wa fu etin. Ya man. Donc mi wele ni sera so ya man. Ina na to wele. Non, mo taxi. Mo taxi. Ah OK. Et bote ba ko ne secrétaire ga wa fla dima. D'accord. Ya man, vite taxi là so. Merci beaucoup. Bye bye. Kanyami, Averi, Basila. Madi, tranquillo. Serie will live meritar la donne. Ne kuma samu boutique yɛrɛ la. I yɛrɛ na to. Wala Basi. Ça va. Ti iko kui mo bana amajuga koni. An ta boutique la sɛngɛ an b'a kuma kɛ. An ta boutique la. Problème ta. Non, zero. An ta kɛra kile fila yɛrɛ. Ciao ke tugu. Ça va? Averi, ici. Ça va bien? Semua beli. Berbasi. Semua beli. Ah, ça va. Aga boutique wala ko fara sana. Beli na fara alhamdulillah. Nala to sesare. Marché. Marché ala. Va quand même. Dan non. Mais ga chez donne nous ça va. Ni dorin te kala sigre ma ko na beti gono. Ah oui, ici, c'est pas grave. Ama asiri pas ça. Mais là la me compte boya. Nala to ma fa Ah, voilà quand faut être. Ndi bana tatu ko. Ah, ça ça. Ko ni ngono mo na. Non, bara courage bala yɛrɛ a bɛ baara kɛ yɛrɛ de. A bɛ baara kɛ yɛrɛ de. Et puis n'a ye compte bɔ a bɛ jate t'a jɛ yɛrɛ. Non, o kɔni. Moyen ma sɔrɔ ni ma nɔgɔ bi fere ka ne. Bon, n'i wele basi ba tɛ. Ala kana kɛ basi. I y'a faamuya. N bɛ fɛ k'i bila ci dɔ la. An ka teriya kama. I bɛ se k'a ɲɛnabɔ n ye. I y'a faamuya. Masu de. Masu. Ah, tiɲɛ yɛrɛ la ni masu ka ko ni kuma dɔ f'i ye i yɛrɛ dabali bɛ ban. Walahi yɔrɔ ne ni masu bɛ ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ b'a dɔn nin y'a san joli yɔrɔ. Siga a bɛ san 5 bɔ sisan nin y'a san 5. Ni dɔnni ma ko kan yɛrɛ. I y'a ye n'a fɔra ko ne ma deli ka masu woro. Cogo di? N ka cɛ n'a tun ye nin kuma fɔ ne tun bɛ jɔbaya kuma dɔ fɔ koyi. Walahi ma deli k'a ye. N b'a dɔn i y'i dabali ban. 5 ans. 5 ans. N tɛ baasi ye. Donc masu de ko ne ma sisan ko a
be son parce que ngwe manga chamanga la an ko chamanya akola ne re ko nga kan ne da na e ga ya aya ada wona wana bona fe no wana wo da ka be son ka be son aya ada jame kada oh fona de problème comme ne fona ni samba de ni am fe ne fona fe mo na de bon yare la ngati mo na bore suna ga suri ngati suna ko suri ni mo wa famia e ga ko so ma su mi ndane ni nga e ba do ni akila santuru be ga femi ni afro ko be di mabi ni akila kana di so jaw la de ne te ni so jaw la woro min kan ni nga te da hono bu kene ya ko di mi kan ni ire ga ta je ma su ate o kene do ro ri mi mo ne bonela no yakli mununu e ba kon feski badwa mo tu senga mi danega ni ne chiaga auto shi kalamo ni nyagu kumune nguno kaninga c'est vrai ni kana me ni hu la fialente quoi bibga bulu dusu la fia tu fu itela fo negatori ka yalla ma ce no kon ma solution fu o doron de bese ga ne la fia aga do ga e mu fe che i je fentene bulu me che fenega galene tiri Zari bisa wo Kenya na tira kan na ka de ne warde ma fano to wargo do ne warde ma problem fo itala wara ke min kadi afo ne ba dima no e ne che wargo tala me ka akili mununu ay kan ya akili mununu fo itala wallahi fo te boala ngo ku mana jona me jona be me ibaro ka fugo masu ni masu jana e bolo eski masu be kulenga do wore feo musuman dum bugo tiga tali diri kololo bala de ntifui kuma dola ne rek magilna itna ki yere o mena kera ne kuma dola do nyine mani de kramo ay abenya e kan kedore ga tebe ne mo go doron la kedoro iga to be to ne ma ben jona to be ya fam basi tala no no le do ko aben tu la moki ça va terminons dans ma terrosi mais abta erni mo benya fi suis na wa ok alam clara ni te go yana fi sage ne rek na taw emna ta taw ni re ne wuli ngak la ko geleman bare ni mais ni no ben ga gele ni ga gele très bien oh ko ne sini na shu ya fam sini ngene shu aya pe labe ngama telephone na duna sokono ko me jagwe na duna doro aga Quran faga di dabo atobela mam na be Quran faga tu abu ni wana tu fais ton apparition criminel ay ka to ay ni dusu kasi mi danega de ba no fe ngache aba ida na be ne fe ngache abta janyankula fe kada ya bege me sebe jonya ga kanunwa bile ne ta sira dana ko Quran me faga doro ya barage me ji jije ga bo asu yana ga Quran menere kana ni nyeda ya me basi tala ya ko chuna no ngache ma ke de ni che basi comme yen wuri akala akala ko ka gelenga tumi beka nya so ka gelen na nye so ra so na kwa mi te fuyi no ga ta mi no mulu sa nyo wala al mi te ni ben ki tesi anga temi za al mi ta wala ka anga temi mi ta kwa ni mi borala no kana joro yalla ini chugo ba te gelen dans nyo wele pour le fait ah zaidou non merci beaucoup merci ça va on de Côte d'Ivoire ça Sambil karena bini aku punya gaya
Nossa. Não me vem ele drama aqui. Feca, mas. A caminho me desculpa. Não me dá ir lá. Não planta. Djanfa to for me. Djanfa finger sa. Nda for me. Vê. Masuk. Kau berkasih lah. Kan nama. Hah? Masuk. Kau berkasih lah. Hah? Kalau. Hah? Mungkin sama ada kena. Dia mungkin lah. Siapa boleh ni jual? Siapa? Itu kalau ni. Siapa boleh mana? Itu nak sono. Ini cuma betul dia. Ini dah aku. Ini nak siapa soro jual? Masuk. Ini dah ada. Kau ini nak mungkin digini lah ni fair no. Yoro na fi na ro. Itu na ni je ngap ga digini na. Sam duru senga. Ini of edin ala ke sam duru kanu. Temi gora na terga. Itu ada susah. Cara soro lagi kena. Gora itu dah. Itu ada susah. Cara remba sama ni buat dia tapi terge. Ini dia ambil itu kena lagi. Sancho ni pun kena tu kaya ni. Ni pun ada mana ni buat kororo ni. Kencing barat. Dia kaya lagi. Kalau asal ni mana? Itu nasi yang kita suap. Oi. Ada di mana? Kalau dia
fera me donne. Nere mina maji para. Din clana para la sanita todo. Vas-y, ah, ça c'est incroyable. Ouais. Ça me down wallahi. This one come down and they are those and jango lobu kadi. Anyway, you know that. I just said you know when I go to. No, Allah Allah come me she love. No, maro na don't get na nyo from the room before. Can I do that? Let me go so many what here a forum bila ikai ijekai buti isuale lo wala ina politika di dengere ai ti flate wala foi senso akanu wani ne woni na fanoro abi wallahi no wani ne kuma sora sora me ya tuwa no we Yale. Nanti. Zero. Eh, moi ça va? Ça va. Basila. Bashuete. Alhamdulillah. Nera kuma bo belaw. Tiens la yeli jaray. Takari kun. Awo. Nga bosila. Ulubila. Basite kun. Bashuete Zero. Ina fo oduna ko gera to mumna. Na kle yini no ko maso. Zero nit se ganyi no ko. Eterige la jabali mundanika. Nga Zero mo ko kelem misiga ndimin bonila. Oui, Zero. Kadimi bela jogodi.
Zero ne yɛrɛ minɛ san 5 ne ma sɔn ka n yɛrɛ di terikɛ ma tile 1 ne y'an ŋaniya siri n ko n yɛrɛ d'a ma a ka ne ka bogotigiya ta nka ni e de taara k'o tabaga ye Zero ne kɔni bɛ fɛ ka laɲini 1 de k'i fɛ n'a sɔrɔ ni ne bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Masu ne hakili la nin ko in nɔgɔyara ka ban ne tɛ se ka kɛ damuden ne terikɛ de don ka su ko ka dugu jɛ i y'a faamu wa foyi tɛ se ka an ka teriya tiɲɛ a ye ne bila fɛn de la an ka fɛn k'a ye teriya kama wa ne y'o de kɛ ne kɔni bɛ se ka min f'i ɲɛna ɲinɛ ko in kɔ o de bɛ sɔn ka k'i ma lafiyaba ye Zero ne tɛ se ka ɲinɛ nin ko kɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ k'i ne tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Masu ne fɛnɛ tun y'i yɛrɛ bila an balimamuso pilasi la i k'a dɔn k'a fɔ ko kanu ka gɛlɛn san 5 ne terikɛ muɲuna dɛ a muɲuna yɛrɛ de ale ma se ka foyi ɲini ne fɛ fo siɲɛ 1 siɲɛ 2 i bɛ t'i ba o ma a ye fɛn de ɲini ne fɛ ne ye fɛn min k'a ye teriya kama Masu i hakili sigi i yɛrɛ ma i ka ɲinɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'i ne tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Zero ne tɛ se n'a hakili la ni ci wɛrɛ b'i bolo i bɛ se k'o fɔ nka ni ci t'i bolo ne bɛ fɛ ka taa n senna ka teli dɔɔnin quoi Zero ne kɔni tun bɛ fɛ i ka kɛ Ala ani kira yɛrɛ de kama i ka chance 1 ni ne ma ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Zero Masu i k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ k'i teri i muso kanu ne ye fɛn de kɛ n kan ka min kɛ i ne tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka diɲɛ wuli kɛcogo t'a la yɛrɛ ne ye ŋaniya de siri ne bɛna nin ko kɛ cogo di Ala I va aller planifier. Planifier. Masu, mun kɛra? Karamɔgɔ ye ne de ɲininka ko mun kɛra min kɛra e t'o dɔn wa yɔrɔ ne fana min fɛ e ɲinana o kɔ yɔrɔ kara e ye min kɛ ne la e bɛ sɔn ka ne ɲininka ko mun kɛra Masu ne tilala koyi ne tilala wala nka kara i hakili la k'i ye dimi ne don ne la i ma foyi de kɛ tan o bɛɛ bɛ de ma nka ne bɛna min kɛ ne ma sɔn ni Ala de b'o dɔn nin ko in bɛɛ kɔfɛ e ma se ka ne sara kɛ dɔ wɛrɛ ye fo ka taa bɔ ne terimuso ye Masu i yɛrɛ ka ko de ye nin bɛɛ lase ma nin bɛɛ e ka laɲini de donc s'il te plaît i bɛ se ka n tulo wɛrɛ ladiya n'i bɔra i bɛ ɲa ma i bɛ n ka da tugu tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se nin kuma ninnu na kojugu nka ne bɛna min kɛ ne b'a dɔn bɛɛ bɛ de ma ne ye e kara koɲɛ yira Ala la balimamusow de b'i ne y'i koɲɛ yira Ala la balimamusow b'i bolo yarabi Ala k'a sara i kɔ la ne ka dugawu tun bɛ minɛ san kun t'an sɔrɔ yan n'i bɔra i bɛ da tugu Seria? Ini koma. Cicuna kan korban sih. Suara gimana? Caranya sama mana? Sama mana? Ada yang furula. Tapi itu nak cakap mana? Ini ada double bano. Furula mana? Kafuru kenapa masuk dunia? Ini mau furula sama tak furula? Gue yang tak kena mah, mbak iba apa dong? Karena ibu kaji ini lagi sepa. Ini di cuma. Nah, buat. Karena kalau ada ini dina. Don't di. Ika. Ini coba kemana?
yere gi miro kuma lagi inte kane nyagami sai ifa kane awardu wa abba mago muso ifa kane awardu de ni tegi da wardu ni tegi da wardu para ni kono ma ri di chef na ma kono na edi kono ra ni da okay nya fam mimi ki wallahi ma wulga bonga sona no itu ano wulga kamera kiga wulga bo mama leba wulga bo sima wulga bo edi kono da ni na ni te wulga bo wulga bo sima wulga ta jani kono da bo so bon igile aliti mola ji ibi temso blaga tu no ja ni ne be kono muma idan la ke mata chewra no fe nana ni siya nga sore bo kika bo kare ben kene na kara kan kila bonga so ça c'est quoi ça ni siya nga ora tu mais min kile ba famia o bébé tantori te kono tika na ti bien fani Imadara